Foli ani tamni hobe actuellement jala jaba jaba kulu bela jelen ya amala dunya ka foni an ka dogun kibaro wagati selen bakurbo fle an ka faba ni oye Bamako ye Saint Valentin kuma be ferekelaw da hal na soro san nyanamante samba fla ani muka ani woro rentrée littéraire hukum konnana gafe 7 ans ani sanfé kalanso nyemoko be wuli ka jola doni nyinila aw bisimila ko kura an ka dogun kibaro keneka ina fo an ya fo bakuruba kono chokomi kabni février kalo damnena do min kerenkereniana kanu nyogon ye ni abe wele ko Saint Valentin nazarakana ni soja baro besina an ka faba konnana alde Bamako kono mogomunu ka baranye silembe ni fem ko falen nu fereluma ani munumbe kado sa olu bela jelembe wuli ka jola ikafa alna ya soro a côté ina fo santemelonta jigisigi ni nyogon che ni ko tan fanfɛ ani sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ferekɛla minnu kofola olu bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la yaasa cogo min u bɛ se k'u tɛgɛ nɛmu nana ka diya ko ne ale ye ɲini dɔ kɛ nin ko in kan an ka jɛ ka a ka sɔrɔ lon lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'aw ma kado sɔrɔ Saint Valentin na ni mɔgɔ ma ni aw jɛ mɔgɔ ma kado d'aw ma a y'u bila t'aw fɛrɛ u ka taa kado d'u jɛ mɔgɔw ma i n'a fɔ a bɛ fɔ dɔnkili la cogo min na n'i kanunen don o ka di kosɛbɛ février kalo tile 14 ni bɛɛ b'o dɔn maa jarabilenw ka don na walima ni dɔw ko ma ko Saint Valentin o ye don ye min na maa caman b'i sigi k'o don kɔnɔ san o san ka d'a kan ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min na diyaɲɛ ɲɔgɔnmaw ani kanuɲɔgɔnmaw bɛ kado di ɲɔgɔn ma yaasa k'u ka diyaɲɛ yira u kanubagaw la ni ka tila ka diyaɲɛ kuma dumanw fɔ mun bɛ kanu tɔw sinsin sugu kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali de Bamako fleur feerelaw montre feerelaw fo ka taa se boxutigiw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye hali n'o y'a sɔrɔ ni wagati in na degun bɛ yen. Alhamdulillah a ka fisa Saint Valentin kado bɛ ka san montre bɛ n bolo muso boxiw fana bɛ n bolo ani bibidenniw ta ni muso ta bɛɛ de bɛ yan n'i nana dɔrɔn a bɛɛ bɛ yen prix bɛ daminɛ a bɛ daminɛ 9000 b'a la 10000 b'a la ka taga ka yɛlɛn 25000 fo 50000 ɲinɛ musow de bɛ ka na san kosɛbɛ quoi tile kɔnɔ an bɛ se ka 200000 ninnu feere Saint Valentin mana se an bɛ nafa yɛrɛ de sɔrɔ a la i tɛ wari min sɔrɔ wagati min na ni Saint Valentin kɔni sera i b'o wari sɔrɔ wagati min na feerekɛla dɔw bɛ ka sewa ni Saint Valentin ɲɛnajɛ feerew ye dɔw b'a yira k'a fɔ ko ɲinan ta tɛna na ɲɛnamaya i n'a fɔ san tɛmɛnen tɔw chaque fois n'a mun san o san dɔ bɛ bɔ a la ni ne ɲininka san o san dɔ bɛ bɔ a la ni ne ɲininka quoi parce que wagati fɛn min bɛ yen nɔ mɔgɔ min bɛ kado san ka di diɲɛ mɔgɔ ma mais sisan fête in na bɛɛ kɛra intérêt tɔn na sini mɛgi kelen yɛrɛ min se ka kado 5 san ne bolo a bɛ taa bɛɛ da ka gun ma fa yɛrɛ b'a fɔ ko non ka tiɲɛ ko n ka tɔgɔ sɛbɛn sɛbɛn ɲɔgɔn sanfɛ ko n ka n ta kɛ Ami ko n ka n ta kɛ Awa ko n ka n ta kɛ Fatimɛ tu m'a faamu wa sɛbɛn sɛbɛn do kado tɛna san kosɛbɛ parce que ne b'a dɔn ɲɛ yɛrɛ la quoi i b'a fɔ bi ɲɔgɔn ma bébé je t'aime walahi bébé dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ne yɛrɛ b'a mɔgɔ dɔn billahi ani Saint Valentin surunya la walahi n tɛ ka manamana fɔ dɛ sɛbɛ sɛbɛ de ni Saint Valentin surura billahi a b'a ka go bɛɛ bila hali n'o y'a sɔrɔ nin don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min na kanubagaw b'u kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye maa dɔw b'a sɔrɔ k'a fɔ k'olu sen tɛna sɔrɔ o ko in na muso ka di bɛɛ sa mɛ an filɛ an tɛ se ka kanu ya wa se wa ya musomaninw ka ko an tɛ se ka kun o la sɛmɔ kanu la wariba minɛ ninnu ni wari tɛ wari bɛ se ka sunkuru tigɛ o yɛrɛ sɛgɛn don an tɛ karo di an bɛ fɛ ka karo di ko kelen min na dɔrɔn n'an yɛrɛ fɛn dɔrɔn an bɛ karo di an ba ma a banna wala n'an ye muso furu an bɛ karo di o ma. Kani Samake bolo Saint Valentin ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun na mɔgɔw bɛ kado di ɲɔgɔn ma ni ka diyaɲɛ yira a tilala k'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko nin don in la yɛlɛmali nafa ka bon kanu kɔnɔ. n'aw ma kado sɔrɔ Saint Valentin na ni mɔgɔ ma ni aw jɛ mɔgɔ ma kado d'aw ma a y'u bila t'aw fɛrɛ u ka taa kado d'u jɛ mɔgɔw ma n'i y'a ye u m'a d'aw ma u t'aw fɛrɛ mɔgɔ tɛ dɛsɛ hali n'a kɛra bolonɛgɛ 20 ta de i b'a di jɛ mɔgɔ ma a bɛ ka fêter mɔgɔ minnu ka di ɲɔgɔn olu bɛ ka fêter minnu man di ɲɔgɔn olu tɛ ka fêter sinon minnu ka di ɲɔgɔn olu bɛ ka fêter a ye kado d'aw jɛ mɔgɔw ma dɛ bon minnu kɔni tɛ kado di ne tɛ se ka foyi fɔ olu ma parce que olu dɔw ye fɛnniyaw ye u tɛ sɔn baara ma dɔw yɛrɛ wari b'u kun n'u t'i fɛ u tɛ kado di ma dɔw yɛrɛ b'u dalaminɛkala kɛ ko n ye silamɛ yɛrɛ n bɛ tan dɛ silamɛya ko ni chrétien ko t'a la dɛ a fɔra ko la fête des amoureux jarabi fête de don n'i bɛ min fɛ dɔrɔn kado d'o ma a banna i tɛ min fɛ yɛrɛ fɛnɛ a banna. wagati min na dɔw jigilatigɛra kanu na o wagati kelen na maa dɔw kanu kɛlen don k'a jigiya k'a fɔ k'olu kɔni sɛbɛkɔrɔ cɛsirilen bɛ ka Saint Valentin kɔnɔ wa k'u jigi bɛ kanu kan.
fɛgo ye tiɲɛ dɛ bon n'a tɛ mɔgɔ min bolo de a t'i bolo quoi mɔgɔ ma ko fɛgo tɛ cɛ a tɛ kɛ nkalon tigɛ ne ye titulaire wa ne fɛlen de don fɛ ale kelen dɔrɔn a bɛ yan ne wa Saint-Valentin don Saint-Valentin ta ale bɛ yan ne wa kalo di man ka da Saint-Valentin dɔrɔn ma hali ni nisɔndiyaw donna ko la i bɛ ni kɔntara dɔrɔn a bɛ se ka ɲɔgɔn ye kado bɛ se ka di ka sɔrɔ hali ni Saint-Valentin tɛ quoi bon Saint-Valentin kɛrɛnkɛrɛnnen don parce que o fɛnɛ donba dɔ fɛnɛ a damana ko la fɛnɛ quoi Saint-Valentin kan ɲɔgɔnmaw ka don ye min bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na san o san février kalo tile 14 bogotigininw kamelenninw fo ka taa se furulenw ma olu bɛɛ lajɛlen b'u labɛn ni k'u diya ɲɛmɔgɔw la nisɔndiya ni cadeau ye hali n'o y'a sɔrɔ a musaka tan tɛ barisa sifinnakaw fɛ nin don in la ɲɛnamayali tɛ laada dɔrɔn ye wa ka kɛɲɛ ni o ye fɛn min ye cadeau feerelaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin ko in tɔnɔbɔ hali n'o y'a sɔrɔ jamana sɔrɔ ɲagaminen don nin waati in na nin tun ye Nana Kadiya Kone ka sɔrɔlen ye Saint-Valentin ko kan ka dɔ fara tɛgɛdi ɲɔgɔnmaya kan jamana taw ani kɛnyɛrɛyew taw kan bɛnsɛnya sabatili la minisiri min ka baara ɲɛsilen bɛ sigidaw ani bɛnsɛnya sabatili ani jamana yiriwali ma ni o ye Mariam Tangara min bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin cɛkɛda dɔ ma ni a tɔgɔ ye Makoro Was a bisimilala u ka ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye Lamini Danbele ani a jɛw fɛ minisiri ye folikan kɛ ka ɲɛsin nin cakɛda kofɔlen ma ka da u ka cɛsiri kan an bɛ se ka ko caman ɲɛdɔn nin ko in na Maimuna daw fɛ Baraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la jamana ka foroba cakɛdaw ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don yɔrɔw lakanani ani yɔrɔ saniya sabatili ma ni o ye Madame Dumbuya Mariam Tangara ye ale taara yalayala dɔ boloda alamisa don ni o bɛnna février kalo tile 12 ma san 2026 Makoro Wasi mɔgɔw jabala la ni tagali y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u sɛbɛkɔrɔ jijalen don yaasa ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw jukɔrɔma don kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don ɲamaw farali ɲɔgɔn kan ni k'u bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye Bamako kɔnɔna la. D'abord, j'aimerais vous remercier tous de votre présence. Aujourd'hui, je suis vraiment très content et au nom de toute l'équipe de Makoro-Ouest, comme ça, je voulais vraiment remercier. Ne bɛ bɛɛ fo wa ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ Makoro-Wasi maaw bɛɛ tɔgɔ la ne bɛ minisiri fo a ka nali la minisiri de y'an ka ɲɛma fɔlɔ ye nin baara kɔnɔ n'i y'ale nali ye o kɔrɔ an ka baara de ka ɲi wa o ye an ka laɲini ye k'a ɲaman cɛ ka bɔ mɔgɔw da la k'a bayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye yaasa ka dugu saniya. La population malienne peut trouver une capitale bien propre et bien assainnie. A kunbɛnnen kɔ Lamini Danbele fɛ ni o ye Makoro-Wesi ɲɛmaaba ye minisiri ye a ka taamaw dabɔ ni yɔrɔw lakɔlɔsili ye ani minɛnw yirali a la ni o ye Makoro-Wesi mɔgɔw ka baarakɛminɛnw ye olu minnu ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen don ni k'a bɛn ɲamaw cɛli u wolomali ma ni k'u don da wɛrɛ fɛ. Minisiri ka ɲɛfɔliw la a yira k'a fɔ ko ale ka nin taama in kɔni b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u cɛsirilen don wa k'u jijalen don ni ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw dɛmɛ ale ka domaine hukumu kɔnɔna na ni o ye de ka yɔrɔ lakana ani ka yɔrɔ sanuya olu minnu fɛnɛ bɛna tila ka kɛ sababu ye kokura ka nafa caman de lase an ka jamana ma sɔrɔko ta fanfɛla la ani jamanadenw yɛrɛ ka lakana bɛ mun na kɛnɛya ko ta fanfɛ. Comme vous le savez, ce matin, nous sommes venus visiter Makoro-Ouest. Donc, j'avoue que j'ai été impressionnée dans ce sens parce que... Sɔgɔmada in na an nana Makoro-Wasi mɔgɔw ka yɔrɔ lajɛ u ka baara nafa ka bon kosɛbɛ sabula u ye ɲɛfɔli kɛ an ye ɲama bayɛlɛmacogo kan u ka baara ka ɲi kosɛbɛ wa a bɛ don baara bolodalenw kɔnɔ a bɛ na minnu kɛ a hakilina ka ɲi kosɛbɛ wa ni maa min b'a fɛ ka ni ɲɔgɔnna kɛ ne b'a fɔ k'i k'i jilaja kosɛbɛ. Nous qui sommes venus de l'extérieur, la diaspora qui sont venus travailler, investir dans leur pays, vraiment, j'avoue que c'est vraiment remarquable. Ale ka fan fɛ Makoro-Wasi ɲɛmaa ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ɲama ninnu yɛrɛ kɛcogoya kan k'a daminɛ u cɛli la
fo ka taa se u danyɔrɔw ma. Par semaine, comme ça, Macro-Ouest évacue 700 à 800 mètres cubes de déchets par semaine. Macro-Ouest bɛ se ka ɲama mètre cube 700 ka taa bila 800 de la baara dɔgɔkun kɔnɔ. O ye dɔgɔkun faralen ɲɔgɔn kan. A bɛ tali kɛ wagati cogoyaw la. Salu, an ye mètre cube 40,000 de la baara. An ka baara borodalenw la, ni y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ caman bɔ. An bɛ min kɛ san o san. Ni an ye ɲamaw fara ɲɔgɔn kan, an bɛ taa u bayɛlɛma an ka yɔrɔ la, Cɛnfala ani Mutugu la. A bɛ kɛ o cogo de la. Déjà, donc comme ça, à peu près 60% des déchets qu'on collecte comme ça sont tous valorisés d'une manière ou d'une autre. A ka nin taama in kuncɛlen, minisiri min ka baara ɲɛsinnen don yɔrɔw lakana saniyali ma, ale kɔni y'a ɲini Macro-Ouest cɛdenw fɛ u k'u jija kosɛbɛ wa u ka tila ka dɔ fara u ka baara bolodalenw kan ka tila k'a cari an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na togo min na saniya, lakana ani kɛnɛya bɛ se ka sabati Bamako dugu kɔnɔna la. K'a daminɛ février kalo tile 10 ka taa kuncɛ a tile 14 san 2026 i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min rentrée littéraire du Mali kɛra ni a tun bɛ dɔnniya ani hakili ɲumanw bilali la sen kan. Nin kɛnɛ kɛra sababu ye ka sanfɛ kalanso fara ɲɔgɔn kan hakilila kelen lafasali kan. An bɛ se ka ko caman ɲɛdɔn Abdoulaye Mayiga fɛ. Ka ta février kalo tile 10 ka taa bila a tile 14 na san 2026 rentrée littéraire du Mali ni o ye gafe dilannaw minnu b'a sɛbɛ ani minnu yɛrɛ bɛ gafe kalan u ka lajɛ belebeleba ye ale kɛra restaurant pirogue la. Ɲinɛn ta bolila hukumu min kɔnɔna na o de ye farafina sini ma diɲɛso kɔnɔ. Anw sɛbɛnnikɛlaw de ka seliba ye rentrée ye quoi. Livre kɛnɛ de don, gafe kɛnɛ, kalan kɛnɛ, sewa kɛnɛ, ka livre fêter, ka livre feerelaw fêter, ka livre sɛbɛnnaw fêter, ka denmisɛnninw minnu bɛ gafe kalan k'olu fɛnɛ fêter. Rentrée ye fɛn ye san o san mois de février la i y'a dɔn m'a dɔn a fɔra ye a ma f'i ye a bɛ kɛ. A kɛyɔrɔ bɛ se ka falen nka a bɛ kɛ. Nin y'an san caman ye an bɛ rentrée kɛ. An y'a yira ɲinɛ ko ɲinɛ gɛlɛyara. Ko nka gɛlɛya n'a ta k'anw bɛ yan anw ma taa yɔrɔ la dɛ, anw ma taa Faransi, anw ma taa États-Unis, anw b'an ka Mali in de la wa an kun bɛ min na an b'o kelen de la an b'a ɲini halisa o ka taa ɲɛ. Rentrée littéraire hakilinan tara kabini san 2008 nga san 2014 ka taa bila san 2015 la a kɛra lajɛ ye min bɛ laɲɛnamaya san o san wa a kɛ o kɛ ko kura bi don a kɔnɔna na i n'a fɔ ɲinɛn ta yɛrɛ. Hali n'i y'a jateminɛ par exemple an bɛ édition min na nin maliyɛnw de fanga ka bon ni jamana wɛrɛ kɔkan jamana wɛrɛ wa maliyɛnw de fɛnɛ ka gafe sɛbɛnw ka yɔrɔ ka ca ni jamana wɛrɛ nin waati in na parce que jamana bɛ lahala mun na an yɛrɛ b'o dɔn ka mais n'i y'o jateminɛ an bɛ se k'a fɔ fɛn kɛra hali k'a dan mɔgɔw bɛ ka commencer ka an bɛ se k'a fɔ sifinnakaw yɛrɛ de ka ca a sɛbɛnni na ka tɛmɛ hali mɔgɔkɔrɔbaw kan sisan a ko la donc an bɛ se k'a fɔ o la a bɛ ka dɛmɛba lase mɔgɔw bɛ ka nafa sɔrɔ maliyɛnw bɛ ka nafa sɔrɔ maliyɛnw bɛ ka ɲɛsin a ko la fɛnɛ ka fara kan. Gafew yirali kuma ɲɔgɔnyaw fo ka taa se hakilinaw dili ɲɔgɔn ma o bɛɛ yera ɲinɛn ta la. A kɛra dɔɔni dili a n'a sɔrɔli sira ye ani baro sigi denmisɛnninw ni maakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye nafaba de lase n ma parce que n y'a dɔn k'a fɔ livre ye min ye ani k'a exploiter. Fɔlɔfɔlɔ an kun bɛ nin kɛ tan jama yɛrɛ kun tɛ na hali media kun t'a dɔn k'an bɛ yen mais bi i yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ na u bɛ taa o ye dɔ ye o ni mɔgɔ kelen y'a ye bi o bɛ taa fɔ mɔgɔ 2 ye san wɛrɛ ka na ni mɔgɔ 5 nana ka na livre san ɲinɛ o fana bɛ taa fɔ kelen b'a fɔ mɔgɔ 5 a bɛ kɛ mɔgɔ 25 ye donc anw fɛ a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ wa a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ la. Ni rentrée littéraire sen fɛ a bɛ dɔn ko Mali ye dɔnni jamana ye ani tuguni dɔnniyaw bɛ sɔrɔ farafinna ni k'a kɛ ka farafinna jamanaw jɔ a bɛ kɛ sababu ye maa caman ka taa dɔnni ninnu ɲini gafe kɔnɔnaw la o bɛ se ka baara kɛ ni minnu ye. Nin tun ye Abdoulaye Mayiga ka sɔrɔlo ye rentrée littéraire du Mali 2026 kan. A bilala sen kan san 2023 ni o ye projet accès à l'énergie durable pour toutes et tous tako filanan bɛ sen na o ka comité min ka baara ɲɛsilen bɛ ko bilali la sen kan ka ɲɔgɔn ye sabanan baaraw kɔnɔna na u ye baara caman bila sen kan walawalali caman bɛ sɔrɔ Zeynɛbu Keita nin ɲinili kɔnɔna na.
Comité de pilotage Nako Oma Bakurbayala Ko Kopil Aleka projet accès à l'énergie durable pour toutes et tous face flana la J Sabana Kera Alamsado février kalo kle tan fla samba fla an mugan woro Bamako min be waleya ONG GRS fait ni projet ɲɛ sine be bolola barakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara tɛ taa kuran kɔ k'u dɛmɛ kuranko ta fanfɛla la ka kuran di u ma u ka sigidaw la yaasa k'u ka baaraw nɔgɔya u ma ka sigiyɔrɔ ɲini u ye ka sow jɔ u ye ani ka ji di u ma kopil lajɛ sabanan kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a jira mɔgɔw la baara minnu kɛra san fɔlɔ kɔnɔ ani san filanan na baara minnu kan ka kɛ k'olu ɲɛfɔ walasa projet in bɛ sabatili min kɔ a k'o sɔrɔ lajɛ in kɔni forobatɔn caman fara ɲɔgɔn kan ka fara a hakilina tabagaw kan bi lasigi ye an ka troisième copil le projet accès énergie pour tous toutes et pour tous projet min don ka se ka kuran di bolola baarakɛlaw ma u ka sigida la ka se k'u ka baara nɔgɔya u ma an bɛ projet dabɔkun ye ka dugulamɔgɔw dɛmɛ minnu mago bɛ kuran na sigiyɔrɔ bɛ ɲini u ye sow jɔ u ye bolola baarakɛlaw ka sow jɔ ka se ka ji bila u ka disposition na ani kuran di u ma nɔgɔya la u ka se ka u ka activités kɛ troisième copil nakun ye ka se ka an ka résultat mun tɛmɛna année 2 du projet année 1 du projet mun tɛmɛna phase 2 o résultat présenté ka tila k'a yira don nataw la an kan ka activité minnu mener pour que projet dɔw ka se ka réaliser donc a précision ye mun ye projet yɛrɛ 8 ZAE de c'est 5 ZAE plus 3 5 ZAE o réalisera ka ban donc a tɔ ye 3 ZAE de an man ka minnu lawaleya déjà projet cadre kɔnɔna na donc d'abord de kana au programme présenté mɔgɔw la labɛn minnu tara en place o ye programme minnu bɔra ka se ka déjà an bɛna don phase sojɔw lawaleya de la parce que zone identifiée la ka ban donc an bɛ ka entreprise de recruter sisan ka se ka baaraw daminɛ. Ni projet in daminɛna san 2023 a kɛra sababu ye ka kuran baarakɛyɔrɔ 5 ani ka périmètre maraîcher 9 bila sen kan jamana fan dɔw la o fɛn sɔrɔ sira ninnu bɛ kuran sɔrɔ tuma bɛɛ wa a bɛ dɔ fara a nafasɔrɔbagaw ka sɔrɔ kan ani ka sigida balo lakanani sabati. Je pense que ni projet in ka fisa kosɛbɛ d'abord ni projet in bi an ka objectif min b'an bolo secteur de énergie kɔnɔna la n'o y'an ka politique énergétique nationale ye qui est en révision d'ailleurs qui date de 2006 a b'o objectif kanu na i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ sigida yɔrɔ o yɔrɔ i ka se ka kuran sɔrɔ tɔnɔ nɔgɔya la ani kuran ɲɛnama projet yɛrɛ ye a phase fɔlɔ la a ye an b'a fɔ mun ma ko zone d'activité électrifiée a sera k'o den 5 kɛ an b'a fɔ mun fana ma ko périmètre maraîcher a sera k'o den 9 kɛ prochaine étape la a bɛna se ka zone d'activité ɲɔgɔn 3 kɛ an bɛna tila ka périmètre maraîcher ɲɔgɔn 3 wɛrɛ kɛ o nafa a tɛ se ka fɔ ka ban mɔgɔ minnu bɛna sɔrɔ u ka sigidaw la an miiriya tɛ dɔwɛrɛ ye pour que jamanadenw bɛ se ka kuran sɔrɔ k'u ka baaraw kɛ pour que ka activité socio-économique ninnu la yiriwa kosɛbɛ kosɛbɛ nous pensons que projet a bɛ ɲɛ. Union européenne kɔni ye projet in fo kosɛbɛ a ka nin hakilina in na min nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana ma n'a bɛna yɛlɛma caman don jamana sɔrɔko la ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ ani ka kuran sɔrɔli bonya togodaw la. Donc l'Union européenne remercie le GRS et l'ensemble de ses partenaires à la fois nationaux et internationaux. Union européenne bi ONG GRS n'a ka partenaire fo kan waliya ina. Union européenne wasalen don kosɛbɛ ka nin projet sugu dɛmɛ min bɛ baaraw bila sen kan mɔgɔw ye dugu kɔnɔ ka zone d'activité électrifiée bila sen kan min nafa ka bon kosɛbɛ Mali jamana ma bi fangaba tɛ Mali la ka réseau électrique bila Mali fan bɛɛ la ni projet bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ nati jamana kɔnɔ ka d'a kan a bɛ sifinnakaw dɛmɛ kosɛbɛ baarako la i n'a fɔ souderiyaw kalaniw fo ka taa se boulangew ma ni olu ka baara tɛ taa kuran kɔ wa projet bɛ kɛ sababu ye u ma ka fɛn sɔrɔ u ka jamana kɔnɔ sani u ka taa jamana wɛrɛ la fɛn ɲini kama. Avec les jeunes, il y a un gros problème quand même de déplacement, de migration dans la région ou en dehors de la région. Et puis on incite tout bonnement les gens à être fiers de leur commune et de rester dans leur commune. Comité de pilotage Kaladje Savanay Sienfait, projet accès à l'énergie durable pour toutes et tous ɲɛmɔgɔw ka laɲini dira ni ka tila k'u ka ŋaniyaw jira ko kura ni o ye kuran sabatili ni bɛjɛ fanga sɔrɔli sabatili ka sigida sɔrɔli yiriwali dɛmɛ ani ka nafasɔrɔbagaw ka ɲɛnɛmaya kɛcogo ɲɛ ka taa a fɛ san 2027 kɔnɔ.
nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.